an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnnen bɛ nansara san kalo 11 na ye nɔfɛburu kalo bi o tile 10 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ yen n'o ye lasiri fɔlɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 15 ye jace la san kalo 4 no hijira san 1444 san o dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Bamakɔ suguba kɔnɔna na tɛgɛ kɔnikɛla zonba kule sabala k'olu bugɔ ni ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo su ka duguja kunungo la wulikajɔ kɔnikɛla jadiwale tigilamɔgɔ fɛ ni ka se ka taa marifaci baara dɔw kɛ ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna buwaki wɛrɛ la o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kolonɛli Gamu ale kɔni wele bila a ka mara maaw ma ka se ka yira u la k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin État islamique maaw ma o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la maa minnu bilana ka taa CNT kɔnɔ nin waati in na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kuma ye ka fara kunnafoni kan lasa ma aw denkɛ n'a bɔna kɛfɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lalana k'a fɔ min bɛ tali kɛ Imam Mahi Watara n'ale ye wajulikɛla ye kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kutuba kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ an balima kerecɛnakaw olu dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mahi Watara ye fɛn dɔ kɔni fɔ ka ɲɛsin olu ma ko o ma bɛn olu ma dɛ a kuli kɔni u wele fɛɛrɛ kɔni kɛ ka se ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa kiri kɔni bolo kan ka se ka taa damakasi sɛbɛn kɔni don a yirala k'a fɔ k'u ye ni wulikajɔ in kɔni kɛ sigida 4 o kiriso kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ Mahi Watara a ka wajulu kɔni senfɛ a ye fɛn fɔ ka ɲɛsin olu kerecɛnakaw ma k'a bɛ dankari kɛ olu ka diinɛ kɔni na o kɔni kɛla sababu ye Mahi Watara o y'a wele bɔgɔ jɛnlen kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kunungo Bamakɔ suguba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Yakuba Gindo ale ka misiri fanfɛlaw la a yirala k'a fɔ ko Hindu dɔw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta u taara wari kɔni ta bangi na tuma min na u ka taa suguba kɔni kɔnɔna na u jabala la maa dɔw kɔni y'u dɔdɔdɔ fo ka taa se suguba kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Yakuba Gindo ale ka misiri kɛrɛfɛlaw kɔni na a yirala k'a fɔ Hindu ninnu mototigi 2 kɔni olu kɔni y'u dɔdɔdɔ o senfɛ u selen kɔ u ye wari kɔni bɔ tuma min na u bɛna don ni wari ye k'u ye marifa kɔni ci Hindu ninnu na kunnafoniya ka fɔ la marifakisɛ kɔni ye 1 sɔrɔ nka a ma kasara nin na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na suguba maaw u kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka tɛgɛ kɛ zonba kɔfɛlen ninnu na a maa 3 ka se k'a bɛɛ lajɛlen bugɔ ni k'a fa o yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen na yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Mohamed Samake ale ye ɲininkali kɛ Umar Traoré la an k'u ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ ye Umar Traoré ne bɛ suguba la yan. Umar Traoré kunungo ko bandi dɔw binna maa dɔw ka suguba kɔnɔna la a ko kɛra cogo di. NDA dɔw bi taa wari ta u ka bureau bɛ sugu la yan. N'i bɔra i bɛ wuli Tombouctou la n'i bɛ ka na Malimagi la ni mɔgɔ min bɛ Yakuba Gindo ka misiri la a n'o cɛ tɛ tɛmɛ 30 mètres kan quoi. U bɛ taa wari ta bangi la ka na komi u y'o jateminɛ olu nana u ka mobili jɔ dɔrɔn u bɛ mobili jɔ kɔrɔlen u ka kuru kɔnɔ yen mais ambiance u nana ka na mobili jɔ kɛrɛfɛla la valise tatɔla ka bɔ mobili kɔnɔ o ye valise minɛ a bolo ka cɛ ci a bolo la a ye valise bila u ye valise ta k'u b'a yɛlɛ telimani kan komi u tun bɛ jakarta kelen ni telimani kelen na quoi jama girinnu kan o la. u ma tigɛ ci maa la kɔni. Kelen de sira NDA la o bolo la bɛɛ y'o sɔrɔ o bolo la mais n t'a dɔn n'a sera yɔrɔ wɛrɛ ma o ko kura mais a ye bolo kɔni sɔrɔ. U ma taa ni wari kɔni. A ye wari ma taa parce que mankan in bɛɛ bannen kɔ ni ɲɛ bɛ valise la u y'o ta ka yɛlɛ sanfɛ. E ko maa 3 kun don o yɛlɛma maa 3 bɛɛ fagara. Joli ne taara dɔgɔtɔrɔso la mais tɔ ninnu 3 bɛɛ dalen kɔni don yan olu tun tɛ ka yɛlɛma dɔɔnin bɛɛ u 2 bɛɛ falen don. Denmisɛnnamɔgɔw de don wa. Denmisɛnnamɔgɔ 30 ans ninnu bɔ a kɔrɔbalen tɛ tɛmɛ o kan quoi. Ko u tun bɛ telimani na 3 bɛɛ m'o de la. A ye selen bɛ Jakarta la Jakarta in kɔni ɲɛ t'o la mais telimani filɛ polisiw bolo mobili kɔnɔ sisan. E bɛ se ka welewelekan jumɛn lase malidenw bɛɛ lajɛlen ma. Bandiw ka nin jagɛlɛya kɔni kɛ quartier wɛrɛ la o bɛ faamuya mais ka na fɔ suguba kɔnɔ yan ne yɛrɛ fɛ o tɛmɛ n'a dan kan. Ni tun bɛ tali kɛ Umar Traoré ale ka seerew la Mohamed Samake ale ka kuma baraw la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolusuma n'an bɔra ye kunungo wulikajɔ kɔnikɛla jariwale tigilama fɛ ka se ka marifaci baara dɔw kɔni kɛ ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna buwaki wɛrɛ la o senfɛ a yirala k'a fɔ k'u ye marifaci in kɔni kɛ ko moto dɔw kɔni olu tiɲɛna fo ka taa se wulu dɔw kɔni ko kasarala ni na ni baara in na nka dangari ma kɛ ka ɲɛsin maa si ma min bɛ tali kɛ Modibo Bari la an ɲininkali kɛ ale la ale b'a ɲɛfɔ an ye e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min.
na modu bari ka bo biya wala la ñono ko marko ko ay kuna fon sura ko kunungo ko jari wala tigilama tara awa yoro la kata marfaci doke ako kra ko nana an fer no kana mu do ti an fon fer vraiment mu ngele ra posede ko ceni mu kara fono kara anga moto fla ani wulu kili ko ni kara uru ma sababu jugude pour kon cen ñene ko nana nen namu ya an mo ko ni vraiment nga ko ni fanga bu ñana fuka damate du sen ngona ala ko ni andeme ko ni kisen ngonu taru ma fashi fo so dala u dala ka ti so la quoi so ngoni cena fuka fa cena wa mo ngele ko kreta ma o jeliere ga alhamdulillah man ngoni fo ko musoro bashi ma mashi soro ye anga fezi ndi nyori kana sigi ala ka soro ku bushi an woni ndi fem woni ni ko ni halibi anu muine armal ko kana ke cefir mo ko do fara ku ke cefrika baran kono parce que bara me yoro mun nu me do fara ku ke cefrika man nu ka wiga do fanga buyana yana yuru fo biya war la arno kono me si an ma ya banga alhamdulillah an jigi fame ura kosoba ala nu ka keta an bi mume anami muyi no fe amma ina ala fo kono halibi ku cefri an bu ko shu an bu ko ki nu sara ramu tulu kere fe manu bola fanme kana aga mara konnana flabara document fe amba fama ngo tiajule nga kelen ngon damina ne an fe nyina ya san fladi flabara ngoni bevili la ka boyo o weren u boro de kono kana amba weren wile ko tiajule o konnana mu kon tiw yo kisse kon mun tiyere ngona an ko ni bali jala mu ne fa ke na flani ko kon ya abo kon bo bal kon na abo ni fere mage kani kumbe absaka na wolo muna do na tola nu be fere ka kumbe abise ka wolo fe muna abu wolo ne chen yere mu ya da wolo ne chen bi parce que u koni u seku ye mu ngoni u nana u koni ke u tara parce que yiru ko akilla ku bina manu be de fa ali ma kelente na ko kse mamu wolo wachi afro dum so be so ngona de da dum so ngona alhamdulillah be bora bu toroma mashi soro ngoni mago be muna ali bi ko do fara lakanaka do do ra ne be kama ku ya ko be anga tre asim guita ne be kama ku ya ala ko be parce que ne ya taka laje to bu fi ma munu be ko no o be o no fe no ni o e politique man nui ru ke mate granda mun taka sigi jamana ka ko toro laje ka tlaka faraje tal laje ka an ru ke population be jamana ra ko na ko lakanate kuru tal laje abi suna sura mu o de be na kama ku ya parce que an ta damina ne nyinen kanka a sanfla ko na ay toro mun da awni ka na yuru yo hanum ma awna ko yi katla kay ne kaba ko ya hajmi yara bi sura to do de na kaba ko ya mba fo ke arma mali bela jeli fo ne mama ko jamana kulo kana suma ala ka suma o shuka ni tume talike moribo bari ale ga shiraw la nyonon ka fo ya fo tugumna yara bela ka jamana basigi ni nga kulusuma namburai kolonel gamu ale ko ne wole bla a balma burudama ma ku ka sega fere ko ni ke u bela jelen ka sega fara nyonga walasa jakulu maran fentigu be na fama ko groupe état islamique maw ka sega olu ko kuma cogo ya muna ni wale en kele gawka do buga shera din kula anga do lame tama shek minu be malaya ani minu be niger ani minu be libi akele no ko wele blu bela jelen pour o segana ka jihadis nun lakele pour anga sega jamana bi sega be ka sigi bade ni herama deme ko ni deme surtout dugu wɛrɛ den fana bina fɔ k'a bina aw dɛmɛ o fana ye fana hɛrɛ de bi kɔni lafiya yɛrɛ de kan ka mali fansi la sisan pour que ka mɔgɔw fana hakili sigi pour que ka kɛlɛ in ban quoi sisan n'a y'a dɛmɛ dugu wɛrɛ fana den fɛ pour que lafiya ka sigi ta bɛ yɔrɔ min na sisan problème ka ca sidi la problème ka ca kɔrɔn fɛ mɔgɔw la donc furanw caman da yɛlɛla quoi donc je pense que chacun bon gamuya kɛ cogo min na an yɛrɛ localité bɛ kan ka kɛ o cogo kelen na quoi k'aw ka localité défendue quoi kɛlɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn ko a daminɛ kɔni bɛɛ b'o kalan bɛɛ b'a dɔn mais a bɛ ban waati min o de tɛ se ka dɔn nka n'an ye wele bila kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ ye min tɛ maliɲɛnw ye a ka dɔn k'a fɔ u bɛ mali dɛmɛ cogo min na mali de k'a fu ɲɛna an bɛ fɛ aw kan dɛmɛ nin frontière de la ou bien an bɛ fɛ aw kan dɛmɛ anw ma ou bien an bɛ fɛ aw kan dɛmɛ nin sugu de la ni tume talike gawga do ga shira lo ya fo cogo muna fɛn bɛ kɛ sababu ye ka n'an ka jamana basigi yara bɛɛ k'an bila o sira kan n'an bɔra ye maa 26 min n'olu tara u kan ka na don CNT kɔnɔna na o baara min n'o sigila sen kan wulikajɔ kɔni kɛla tarata don maa minnu kan ka se ka taa don CNT kɔnɔna na olu kɔni tara ka se ka taa bɔ yɔrɔ in na yen nɔ ka se ka t'u kɔni yɛrɛ yira o yɛrɛ yira sen fɛ min bɛ tali kɛ Boubacar Asim Diallo ale ye seeram di a kɛnɛ kan o filɛ ni nana yɔrɔ kura la ko o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ karisa ni jɔn de don donc a ka sɔrɔ ka formalité rempli a ka papier yira donc a tɔgɔ sɛbɛ ka kunnafoniw d'aw ma papier minnu bɛ yen loi minnu votera ka tɛmɛ k'olu papier d'aw ma pour que aw ka se ka ko dɔ faamuya mun kɛra yanni aw kana
aw ka se k'o faamuya mais an welelen de do alamisa nata kunɲɔgɔn donc session dɔ bɛ yen donc an welelen do la donc o la an bɛ taa fara tɔgɔ kan bi kɔni an yɛrɛ kelen kelen nana k'an yɛrɛ présenter k'an ka identitéw di donc o ye bita banni ye an kɔni bɛ dugawu kɛ minnu y'u ka daniya ta ka dan kan u ka se ka nimisi wasa a ko la problème ye mun ye a kana na kɛ sama sɔnsan o de ye ne yɛrɛ ka problème ba de ye sisan ka réfléchir kan k'a lajɛ parce que ni nana jɛkulu dɔ tɔgɔ la il faut que i n'o jɛkulu fana ka to ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ pour que u hakilinata ani u ka problème ye mun ye i ka se ka faamuya pour que ka se ka kuma bɛɛ tɔgɔ la donc baara mun don a ma nɔgɔ an t'a dɔn ka tɛmɛ ne ma deli ka don politique la mais a ko in filɛ nin ye an kɔni nana an yɛrɛ sɔrɔ a la ni tun bɛ tali kɛ Boubacar Asimi Diallo la kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT maakura dɔ don ni baara min n'a kɛra maa 26 min n'u donna CNT kɔnɔna na CNT maa dɔ n'o bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau ale bɛ hakilina fɔ nin baara in na an k'a lamɛn CNT budget min kun nana kana 9 milliards la sisan a taara 12 milliards la parce que ni maa minnu bɛna olu bɛ fara a kan 3 milliards de farala ka kuma la surunyara ne kɔni bolo ne tɛ kun dɔn a la quelle est la valeur ajoutée dans la gouvernance il faut être plus intelligent que le système un bon dirigeant est celui-là qui se laisse jamais être esclave des textes wallahi ni taxi ko de ko do kaka to taxi de ko amero bila sisa akba ko président Moussa Temine donc taxi ko te ni jamana be ka brile taxi ko te mu be jamana libéré o de be taxi e join adamaden do farla ɲɔgɔn kan wagati dɔ kɔnɔ mais ni gɛlɛya falenna priorité be falen ngo bana alsa ministre be kule ni yala la fa ba kasiki do ate dawma an be ka sa kungo fɛ ama ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ la fɔlɔ o casque marché be commerçant jumɛn bolo o be ka mun de kɛ mun business be yen on veut vraiment comprendre an tɛ ka foyi faamu ni casque ko ni kow la institution ka budget yɛlɛyɛlɛni le président Assimi Goïta ne ma foyi faamu kuluba budget be yɛlɛ cogo de 18 milliards on est aujourd'hui à 22 milliards ça c'est une vérité le 16 décembre a be voté an t'a dɔn i tɛ explication sɔrɔ a la CNT ta kɔni filɛ ko mɔgɔ dɔw nana mɔgɔ jumɛnw ka bɔ min mɔgɔ suguya jumɛnw ka bɔ min u ye mun kɛ Mali la u ye mun kɛ Mali ye u bɛna mun ko de kɛ quoi min kun tɛ yen fɛn min banna kaban ko yɛrɛ banna kaban dans 16 mois o kɔnɔna na tan kana an kunkolo suru an kun tɛ daga la on dirait que de l'amateurisme i b'o dɔrɔn de ye k'a fɔ amateurisme i b'o de ye o mun bɛ ka kɛ min ye dɔnse mɔgɔ nin b'i ladi quoi et puis on s'est trop sacrifié trop donné le combat est trop sérieux que tout ça quoi mɔgɔ bɛ transition fɛ yɛrɛ m'a fɔ min bɛ opportunisme kɔnɔ ne taara sigi ni duuru ko an ka taa kini fɛ oui an ka taa numan fɛ oui an k'an pa i b'i pa o ko tɛ dɛ e b'i ka jamana ko la kabiri i tɛ 6 dɔn i tɛ 7 dɔn i tɛ 4 dɔn i tɛ 5 dɔn wa 5 nana i b'i ka jamana ko la 15 bɛ taa e bɛ continuer i ka jamana ko la i ka ɲi ka min fɔ bi o ye nin kuma tiɲɛ ye an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn lajɛ bonya kɔnɔ ka taa o sira fɛ mais k'i yɛrɛ kɛ nataba ye jitɔ ye mɔgɔ min n'i ka suru fanga la i tɛ se ka tiɲɛ fɔ fanga ye ou bien n b'a kɔnɔ n ka mangu minnu y'u yɛrɛ la nata fanga tɛmɛlenw kɔfɛ a fanga n'u ma firi ɲɔgɔn fɛ e tɛ se ka tiɲɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye dogo la bange la e ye jɔn ye e ye mun mɔgɔ sugu ye k'e b'o fanga fɛ ni mɔgɔ bɛ sa aw de kun bɛ yen i n'an jara cogo cogo ani Mali ka di ni ye ni tun bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau yɛrɛwolo debu tɔnden maa dɔ don ka fara CNT kɔnɔna na o maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ daga danga jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu ye dɛmɛ dɔ kɔni sɔrɔ jamana ɲɛmaa o ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka kaba tɔni 70 ɲɔgɔn k'o di Kalabankɔrɔ mairie ma a ka se k'a di fantanw ma kɛnɛ in kan yan nɔ min bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔ mairie cɛkura Amadu Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an ka commune ye tɔni 70 sɔrɔ kaba la a ka tila dɛsɛbaatɔw ni sɛgɛnbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka commune kɔnɔ an b'an ka président de transition an b'a fo an b'a ka gouvernement mɔgɔ fo fɔ Ala ye danni kɛ Ala ma kɛɲɛni kɛ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ ayiwa mun tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ ka d'a kan Ala ka tilani sababu la fugariya tɛ dɔwɛrɛ tɛ o ye Ala ko ye mais u k'a dɔn an minnu y'u ka autorité municipale ye an ma ɲinɛ u kɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ nin geste in b'a jira k'a fɔ ko an ka autorité sanfɛ autorité olu yɛrɛ ma ɲinɛ u kɔ bon parce que aw yɛrɛ b'a kalama nin distribution ɲɔgɔnna caman de kɛra an ka président de transition fɛ Mali togoda bɛɛ kɔnɔna na donc o b'a jira k'a fɔ ko ɲinɛma k'a kɔ a k'a dɔn k'a fɔ Mali taaɲɛ a daminɛna transition b'a baara kan a b'a dɔn ko gɛlɛya caman de nana insécurité de nana ni gɛlɛya caman ye an ka jamana fan caman na
donc u ye yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye jenini kɛ malo yɛrɛ ɲɛnen ka jeni donc vraiment olu bɛɛ bɛ ka ban sisan baara bɛ ka kɛ sécurité bɛ ka na vraiment an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye pour que vraiment an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Kalabankoro mairie la min bɛ tali kɛ Cɛkura Amadu Jara la u y'a fɔ cogo min na ni fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ nin sen kan ka se ka nin waleya in kɔni kɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen juma tɛmɛlen silamɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka se ka t'u ka dusumakasa kɔni yira Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la o baara min n'o kɛra kunungo o conseil islamique ma olu ye wele kɔni bila maaw ma ka se ka kunnafoni di baro dɔ kɔni kɛ ni ka se ka foli ta ka ɲɛsin an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma bɔli min kɛra ka se ka bɛɛ lajɛlen fo o hakilinaw kɔni na o kɛnɛ kan Sherif Usmane Madani Haidara ale ye foli bila u ma a tilala ka yira ka fɔ ko an balima kerecɛnakaw ko wajulikɛla dɔ kɔni ye fɛn dɔ fɔ ka ɲɛsin olu ma k'ale bɛ yafa ɲini kɛ an balima kerecɛnakaw fɛ Sherif Usmane Madani Haidara ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Mɔgɔ wulila ka jɔ kuranɛ in défense tali la Ala tɔgɔ la ani kiraba in sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu wulila ka jɔ ani région minnu bɔra bɛɛ de bɔra ka taa se cercle ma ka taa se arrondissement ma comme an karamɔgɔw tɛmɛnalen ɲɛ ka o foli kɛ o foli o bi wasa kɛ alors fɛn fitinin min bɛ président yɛrɛ bolo hali ni o t'ale bureau ka kuma ye mais n'o ye an silamɛ bɛɛ ka bɛnkan ye o de ye nin kɛnɛ in kan k'a yira maliyɛn bɛɛ la ani Mali kɔ kan k'a fɔ silamɛya tɛ diinɛ ye diinɛ min bɛ maa kɛlɛ silamɛya tɛ diinɛ ye diinɛ min bɛ hali diinɛ wɛrɛ kɛlɛ silamɛya ye bɛn diinɛ de ye kelenya diinɛ don silamɛ ni bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ma silamɛya i ma don a kunna o tɛ conseil ka kuma ye o ye Ala ka kuma de ye kuranɛ kɔnɔ Ala ko kuranɛ kɔnɔ ne Ala ma aw silamɛw bali fiyewu ani mɔgɔw ka jɛ mɔgɔ minnu m'aw kɛlɛ diinɛ in nɔfɛ mɔgɔ minnu ka tɔɔrɔ ma se aw ka diinɛ ma ne Ala m'aw silamɛw bali an n'olu ka jɛ o la k'a fɔ an ka kerecɛnw ye u k'u bolo da u dusu kan u k'u bolo da u dusu kan an ka baaraba foyi tɛ yen n'an n'u t'a kɛ ɲɔgɔn fɛ alors ni kumaw sɔrɔla ka yɛlɛ u kan silamɛ dɔw tɔgɔ la u k'a dɔn o tɛ silamɛ si hakilila ye silamɛ min bɛ a yɛrɛ kalama maa min ka tɔɔrɔ ma se silamɛ ma silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se o ma abada o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko an ka misiri dɔw mɔgɔw taara bi dɔw ka wajulikɛyɔrɔ la k'u ka wajulikɛyɔrɔ ko k'u bugɔ ko fɔ ka dɔw jogin ko fɔ polisi mɔbili 2 de nana pour que ka mɔgɔw sauver an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ni fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ silamɛya touché fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'an ka diinɛ lagosi fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'an ka diinɛ bi u kana kɛlɛ kɛ u ka se au conseil islamique ma o conseil islamique sigira o de kama u kana jɔnni don u ye mun kɛ u ye mun fɔ n'an y'o dɔn wallahi o mana kɛ fɛn o fɛn o silamɛw bɛ wasa o ko la an t'a fɛ fiyewu silamɛ kelen ka kɛlɛ k'a yɛrɛ ye diinɛ tɔgɔ la foyi la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka wuli an ka jɛ ka sigi an ka bonya ni silamɛya bonya b'o de mana an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ si ka n'i kelenna kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ minnu taara wajuli kɛ a yɛrɛ y'a dɔn u bɛ ka min fɔ diinɛ ma diinɛ lagosili de don diinɛ binni de don ayi a y'a jija dɔrɔn a k'u ka kumakan sɔrɔ u ye mun de fɔ u ko di n'an y'o sɔrɔ a ye na o di o conseil ma n'o sɔrɔla o mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana kɔnɔ min kan ka kɛ silamɛ bɛɛ bi wasa o conseil ko a b'o lase Mali silamɛ bɛɛ ma nin kɔfɛ an b'an ka faamaw fo mais o foli ni o tanunuba in bɛɛ kɔfɛ a ka kan malidenya tɔgɔ la ani Ala tɔgɔ la ani ɲɛni tɔgɔ la an ka tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ Mali président ye n y'a fɔ n ka kuma na o don fɛn caman tɛmɛna u ma silamɛw jate foyi la u y'a ɲini an ka député 3 di tɔgɔ di an ye député 3 tɔgɔ di députéw taara mɔgɔ kelen ma taw la o ye silamɛya ma dɔgɔyalima de o dama tɛ caman tɛmɛna silamɛw ma jate o kɔfɛ fana constitution min bɛ ka yɛlɛma bi mɔgɔ minnu b'o baara la an b'u fo u ka baara a ka ɲi mais an b'a fɔ Mali président ye k'a k'a dɔn olu jama cɛla ye silamɛw ka envoyé kelen tɛ k'a fɔ silamɛw ye nin tigi di yɛlɛmɛni kɔnɔ aw ka taa k'a janto silamɛya la ni ko minnu mina n'o ti bɛn silamɛya ma a y'o fɔ ɲɔgɔn ye a k'o dilan yan'a a tiɲɛni ka na o mɔgɔ kelen tɛ u ma mɔgɔ kelen ta k'a fɔ e kana constitution yɛlɛmɛtɔ avant projet kɛtɔ silamɛw ka hakilila ye mun ye silamɛw tɛ mun fɛ an bɛna nin bila sen kan a bɛ bɛn silamɛw ma wa u ma mɔgɔ kelen ta ka bila o baara kɛyɔrɔ la mais ne ye limama deuxième vice président de an ka réunion na mɔgɔ caman hakili kɛra ko ka laïcité bɔ jamana kɔnɔ ka tɔgɔ wɛrɛ d'a ma min tɛ laïcité ye
alors an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn deli ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma an kana bɔ an kana sira minɛ an ka sabali an bɛ kuma faamaw fɛ laïcité yɛrɛ ye min ye an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ u ka laïcité kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye au conseil ka hakilila ye min ye bi Mali kɔnɔ basigi don Mali kɔnɔ ɲɔminɛ don alors an bɛ fɛ k'a fɔ Mali gouvernement an b'an seko la mais u yɛrɛ k'u jija u kana tulu kɛ tasuma na Mali gouvernement n b'a fɔ n bɛ segin a kan diinɛ min tɔgɔ ye silamɛya Mali bilama n'i y'o fili i bɛ tila ka taa ɲini ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Usman Madan Haidara ale ka siraw la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye kulukɛrɛnkɛrɛn dɔ sigilen dɔ sen kan ka jamana kɔnɔ association jigiya Mali olu y'u tɔgɛ di bulu dɔ ma u ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ sigida 4nan kɔnɔna na ka se ka baaraw sigi sen kan maramafɛn misɛnmanin minnu b'an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛrɛnw na dugu kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ maramafɛn misɛnmanin minnu kɔni ka se k'olu labaara ka kasara lase ɲɔgɔn ma u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ dan bɛ se ka siri o ko la cogoya mun na an ka kuli maa dɔw ka siraw lamɛn o fɛɛrɛ ye min ye o ye toujours ka tɛmɛ gɛrɛn parce que denmisɛnninw bɛ sigi gɛrɛn minnu na an b'a lajɛ semaine dɔgɔkun 1 2 3 an bɛ gɛrɛn dɔw lajɛ ka taa sigi k'u baro k'u la faamuya ko hali bi sensibilisation de parce que jagoya ko tɛ o mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ jagoya bi mais n'i ye mɔgɔw la faamuya u bɛ kuma mɛn u b'a faamuyali sɔrɔ ko la il faut que marifa dilanna mun bɛ yen an ka fɛn dɔ k'u ye parce que u tɛna sigi ten dɔrɔn k'u tɛ marifa dilan u y'a sɔrɔ lawale ka taa depuis mɔkɛ kunda ka na fɔ sisan u bɛ jumɛn de kɛ donc ala u kan ka an kan k'u don ko dɔ fɛn dɔ la dɔnniyaba dɔ de b'u la marifa mana kɛ cogo cogo hali n'a filɛla n'u y'a ta u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ marifa a bɛ tirer ka ɲɛ donc mun de don an y'u ta de sisan yan'u ka to circulation na ka taa marifa k'a feere mɔgɔ ma 10,000 20,000 50,000 an k'u ma ko an b'u intégrer sisan avec état major général des armées u y'an dɛmɛ kosɛbɛ cɛsiriw la sigi min don secrétaire permanent de lutte contre la prolification des armes légères o ni association jigiya Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na an b'o o sigi de kan yan nɔ u bɛna se ka denmisɛnninw sensibiliser cogo min na pour que maramafɛn carinen don maramafɛn n'i y'a denmisɛnninw bɛ taa jɛlenkan sira parce que maramafɛn de b'o la denmisɛnninw tɛ se siɲɛta wɛrɛ la sisan maramafɛn dɔrɔn de b'o bolo muru arme blanche ni marifaw ni fɛnw dɔrɔn de b'o bolo ka mɔgɔw bagabaga sisan nɔ donc je crois que ni secrétaire permanent de lutte contre la prolification des armes légères n'o ye sen don a la kosɛbɛ ka fara association jigiya Mali kan ni communiquer population bɛɛ a ka ca la fɛ an bɛ nɔbɔ ko la ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sira la y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana lakana ni k'a basigi n'an bɔra ye an ka kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ au conseil des collectivités maaw olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲama kalata minnu bɛ kɛ jango kalata fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na u ka fɔ la n'i y'a kɔlɔsi kalataw tɛmɛnen kɔfɛ mankanmisɛnnin caman kɔni bɛ kɛ walasa o baaraw kana se ka kɛ au conseil des collectivités maaw olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se ka fɛɛrɛ sigi o ko bɛ se ka sabati cogoya min na kalata bɛ se ka kɛ furugufurugu foyi tɛ kɛ a kɔfɛla la min bɛ tali kɛ Cɔrɔnɔ Seydou Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ayiwa an bɛ jamana min kɔnɔ bi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɔra yɔrɔ jan de n'an bɔra yɔrɔ jan i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ ko la ayiwa mais an y'a lajɛ ni waati damadama in kɔnɔ n'i ye nin kalo 18 in ta ou bien nin kalo 20 in ta an b'a ye k'a fɔ laɲiniw min tun kɛra ni o tun ma se ka waleya caman b'a la ka kɛ o la bi ayiwa an y'a ye k'a fɔ ni kalafili tun kɛra mɔgɔw bɛ jigin ɲɔgɔn na parce que kalafili kɛcogo a jaabi bɔcogo o tun ma ɲɛ mais maliyɛnw yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ an ka fɛn sigi sen kan min b'a to waati nataw la an tɛ furugu ɲɔgɔn kɔrɔ min batura o ka dɔn k'ale pɛrdira min yɛrɛ fana gagnera a nisɔndiyabatɔ ka to so o nana kɛ sababu ye ɛji sigira sen kan ayiwa président ye décret ta an bɛɛ ye o don ayiwa k'u confirmer k'u wele ayiwa k'u ka jara bila o fana ye i kali u y'i kali k'a fɔ baara min donna u bolo u b'a kɛ u yɛrɛ ni ala cɛ bon an y'a ye fana k'a fɔ n'an ye Mali constitution ta c'est vrai kabini 91 la a bɔra gɛlɛya caman na parce que 91 yɛrɛ constitution bɛ sɛbɛn don min na a sɛbɛra ni conférence nationale ka hakili ye ayiwa an balimakɛ min n'o o ye an ka président ba ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye a nana a ye mɔgɔw fana sigi sen kan u ye avant projet dilan avant projet kɔnɔ bunadamaden ka baara dɔ ka ɲa la dɔ ma ɲa la min man ɲi an b'o bɔ a la min ka ɲi an bɛ tɛmɛ n'o ye ni tun bɛ tali kɛ Cɔrɔnɔ Seydou Jara la kɛrɛnkɛrɛnna au conseil des collectivités olu ka secrétaire général don a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin baara in kɛ ɲɛta an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Mali mɔbiliba baarakɛlaw olu kɔni ye u ka mɔbiliba 50 kɔni k'o bila jamana ka bolo kan o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Bamakɔ bɛ se ka jɛya cogoya min na ɲama minnu bɛ yen nɔ ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ o ɲama bɛ se ka lasago cogoya min na u ye baara in kɔni daminɛ a kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ
siraba ani bolomafɛn ko ɲɛnabɔli kama Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ɲamanto cayalen don donc olu de y'a ŋaniya ta u yɛrɛ k'u bɛna kana Mali ɲɛmaaw dɛmɛ nin ko in na parce que n'i ko an bɛ jamana min na sisan i n'a fɔ camancɛ furancɛla fanga kɔnɔna na k'a fɔ ko ɲama de to mɛ yɔrɔw kan ɲama tɛ lahala ɲuman ye donc u y'a ŋaniya ta k'a fɔ k'u bɛna olu yɛrɛ u kɔkɔrɔma don dɔ b'a dɔn k'u bɛna kana an dɛmɛ n b'a ɲini Bamakɔkaw fɛ an kana kɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ ɲamafili yɔrɔ ye an ka jateminɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan maintenant an ka mairie mɔgɔw olu ni baɲumankɛ tɔn caman bɛ fɛ k'u dɛmɛ u bɛ se ka taa mais n'a yɛrɛkɛra yɔrɔw la a tali bɛ gɛlɛya donc an b'o ɲini Bamakɔkaw fɛnɛ fɛ an b'a ɲini an balima mobilitigiw fɛnɛ fɛ u ye nin min kɛ nin ka kɛ ko daminɛ ye nin kana kɛ ko laban ye parce que ɲama ye min ye n'i y'a bɔ bi k'a ta sini ɲɛnɛ n'i ye tile fila bila n'i nana n'a ma f'i ɲɛna n'i yɛrɛ ma bɔ i bɛ sɔn k'a fɔ ko nkalon don ko ɲama ma cɛ parce que don o don mɔgɔ bɛ baara kɛ don o don ɲama bɛ bɔ donc o de y'a to an k'an ka fara ɲɔgɔn kan anw wo minnu bɛ sugu kɔnɔ ani minnu bɛ sigidaw la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an kana a ye kɛ yɛrɛkɛ an ka a fara ɲɔgɔn kan walasa n'a tali nana se a tali bɛ se ka nɔgɔya anw ma. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnen minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ bolomafɛnko ni sirabanko ko ɲɛnabɔli kama a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana lasanuya n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la waati tɛmɛnlenw na jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛnfura dɔ kɔni bɔ ka yira k'a fɔ minfɛn bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko shisha ko o kɔni ko fu bɛna siri o dan na an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ kalo 6 de dilen don a feerebagaw ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ n'o kalo 6 kɔni tɛmɛna shisha kɔni n'a yira maa o maa bolo sariya kɔni bɛ i ɲangi o baara min n'a sigila sen kan shisha baarakɛlaw olu fana ye damakasi sɛbɛn kɔni don o baara in n'a ma ye k'a fɔ k'o kɛra k'olu ka hakɛ dɔw bɛ k'o kan ka segin olu ma kulu min ka baara ɲɛsinnen bɛ minfɛnjugu olu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni baara min n'a sigilen filɛ nin sen kan ko maaw ka sigi n'a yɛrɛ n'a kalo 6 kɔni dafala k'a baaraw bɛ kɛ dɛ a ɲɛmaa bɛ tali kɛ colonel major Fuseni Keyita la an k'ale ka seerew lamɛn. An bɛna discussion mun ta o ye an ka kuma a kan kosɛbɛ puisque arrêté kɔnɔ a fɔra ko kalo 6 bɛ mɔgɔw bolo u ka se vraiment ka discussion ta pour que minnu kɛlen don k'u ka jago kɛ shisha ye donc u ka se vraiment ka a ye k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o de y'a to kalo 6 duuru ma o kalo 6 nin o bɛ ban le 15 février 2023 donc n'o sera OCS ale ni forêt sécurité tɔ ninnu parce que OCS de bɛ a ɲɛ ma olu ni polisi ni gendarmerie ni douane mɔgɔw ninnu donc an bɛ arrêté ye mun fɔ an b'o appliquer o kɔni a kana siga mɔgɔw la ni arrêté kelen bɛ appuyer parce que n'i y'a ye ni arrêté in taara parce que autorité de la transition olu fana y'a ye et que ni fɛn kɔni vraiment ba ka datigi kɛ an ka denmisɛnninw la ale ni an ka culture la donc an bɛ olu fo kosɛbɛ an ka faamu engagélen don donc an yɛrɛ mun b'an bali vraiment pour que an fana kana engagé o de y'a to ne y'a fɔ ko foyi tɛ mun b'an bali k'a fɔ ko an tɛna ni arrêté ni appliquer ni arrêté kelen bɛ appliquer donc maliyɛnw kana bila u kunna ko a bɛ kɛ en tout cas arrêté tɔw ye décision tɔw nin ye ko ni décision taara Mali la dɔrɔn u b'a fɔ nin kɔni a tɛ appliquer mais n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka précaution ta dɛ nin kelen de b'a appliquer hali an bɛ taa dɔn mɔgɔw ka so kɔnɔ ka taa u ka appareil minɛ. Ni tun bɛ tali kɛ colonel major Fuseni Keyita la a y'a fɔ cogo min na yarabi fɛn bɛ sababu ye ka na basigi an ka jamana kɔnɔ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen tile 4 kalan dɔ kɔni sigila sen kan o kɛra an ka minisiriso fɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ fɛnkow baaraw ma u y'o kɛ maaw kunna maa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ fɛnw baaraw ma o sen fɛ min bɛ tali kɛ Samu Siribe ale b'a ka seereya di nin ko in na an ka lamɛn. Mali société civile waati ni waati i n'a fɔ olu mako bɛ dɔnniya dɔw de la donc Banque mondiale a décidé ka na an dɛmɛ waati ni waati je pense que nin y'a 4e session ye ka société civile jama fara ɲɔgɔn kan pour ka formation k'u kan kun y'a to u bɛ secteur minier yɛrɛ u b'a kɔnɔna faamuya kosɛbɛ parce que société civile le secteur minier yɛrɛ clé maillon clé i n'a fɔ olu de bɛ fɛn caman kɔlɔsi gouvernement nɔfɛ ni fɛn mun taabolo man ɲi a ka kan olu de ka a signaler ka taabolo ɲuman proposer bon i dun tɛ se k'o kɛ cogo si la fo i ka ladɔnniya ko caman la f'i ka former ko caman la f'i ka fɛn caman faamu fɛn caman bɛ yen nɔ ka transparency ka lajɛlenya sabati secteur minier kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ parce que waati ni waati i n'a fɔ i b'a kalama cogo min na an ka gouvernement bɛ contrat caman signé ni entreprise ye bon o contrat kɔnɔna ninnu a bɛ se ka kɛ a dɔw n'u y'a faamuya ko fɛn dɔw b'a la mun man ɲi olu yɛrɛ bolo
u bɛ wuli u bɛ n'a ɲɛfɔ donc an bɛ la faamuyali kɛ et puis ni ladilan cogo b'a la je pense que o mesure bɛ ta ɲɔgɔn kama pour que secteur in bɛ se ka kɛ malien bɛɛ k'a profiter parce que Mali dugu jukɔrɔ fɛnw malien de ta don. Ni tun bɛ tali kɛ Samu Sidibe ale ka seerew la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra ye farafina kiri tigilamaw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ n'a ma ye k'a fɔ ko faraɲɔgɔn dɔ kɔni kɛlen don san o san u bɛ lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko ɲinɛta k'a bɛna kɛ Mali kɔni kɔnɔna na an ka kiri tigilamaw olu ka lafasali kulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Samu olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ a yirala ko san 2023 kɔnɔna na ko faraɲɔgɔn bɛna kɛ Mali kɔnɔna na baara bɛna kɛ cogo di Burama Kariba Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An talen en Tunisie u y'a yira k'a fɔ diɲɛ bɛɛ sɔnna ko congrès africain 2023 ko k'a di Mali ma donc a kuma fɔlen mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min y'a fɔ ko ayi donc ni koba de dilen an ma nous avions l'obligation k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ min bi fɔ Mali kan kɔfɛ tiɲɛ t'a la Mali kunu a tun ka gɛlɛn mais bi alhamdulilayi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko caman kɛla wa ko caman bɛna kɛ wa Mali bɛna ja Afrique pays bɛɛ de don jamana bɛɛ b'a la et en même temps ni congrès bi kɛ diɲɛ groupe tɔw bɛɛ de bɛna u bureau bɛna en plus des présidents des groupes an ka tɔnba n'o ye union mondiale ye o bureau bɛɛ de bɛna a président a vice président ani a maa 15 olu fana bɛɛ bɛna wa Mali fana magistrats bɛɛ invitelen don donc à peu près a bɛ sɔn ka mɔgɔ 800 bɔ mɔgɔ min bɛna ni koba nin na Mali la lajɛ nin kɔnɔ thème caman b'an bolo thème min b'an bolo traite des personnes sécurité ani thème caman a bɛɛ bi kɛ tile o tile an bi thème kura di bon a musaka bi taa fo $800 na $800 a bɛɛ tɛ gouvernement kan dɔ bɛ gouvernement kan dɔ bɛ partenaires kan dɔ bɛ privés kan. Ni tun bɛ tali kɛ Burama Kariba Konate ale ka seerew la n'an bɔra ye an ka seko ni dɔnko tigilaman bɛ yen nɔ Makoyate numéro 2 ntɛnɛndon ala ale ka kalifaw minɛ a janaja baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla tarata dongo Banangabugukaw fɛ yen nɔ a kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilama caman kɔni tun bɛ yen nɔ u ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin Makoyate numéro 2 ma kɛnɛ kan yen nɔ maa dɔw b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. Ala y'a ka baara kɛ donc an bɛ dugawu de kɛ artisiya kɔfɛ n teri don n b'a don donc kana dugawu don Ala ka yen fisa ma ni y'a ye Ala ka jigiyɔrɔ ɲa Ala ka nin kɛ anw yɛrɛ fana ma limaniya ye. Ne kɔni ma nin sabali ye ka ban ni sabali Makoyate ta in ɲɔgɔn ne ma deli k'a ye m'a fɔ a tɛ dɛ ne ma deli k'a ye tellement ka sabalilen don tellement ka sabalilen don an bɛ dugawu de k'a ye sabali Ala ka k'a ye a sala anw kɔni anw hakili b'a la bɛɛ k'a fɔ Makoyate Ala sɔnna a ka arijinɛ kɔnɔ donni ma min bonyana n'a bɛɛ ye tuguni o kɛra sinji a kɛra sinji fɛ kojugu a y'a balimaw kanu ka k'a balimaw fɛ ka tila ka fantanw kanu ka anw karamɔgɔw kanu ka an alimamuw kanu an kɔ an ɲɛna n'a n'an bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɛn dɔ digi an tɛgɛ a b'aw karamɔgɔ dugawu kɛ n ye alimami dugawu kɛ n ye anw y'o duwawubaw k'a ye ka kɔn a ka fatuli ma ni mɔgɔ min taara ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ye dun a dalen b'a tɔgɔ ya Jabbar ya Allah ya Qahhar ya Samadu Makoyate fatura ka nin kuma in de to a da Ala ma nin kɛ bɛɛ ye dɛ nin jaman sanumanba in anw ye Yasi 201 de kala ye o tɛ kɛ bɛɛ ye dɛ Yasin siɲɛ 201 ka dalayilu siɲɛ 3 da kan Yasin dun siɲɛ 1 min nafa ye alikuranɛ jigi siɲɛ 10 donc a bɛ komi anw ye alikuranɛ jigi maa ye bi siɲɛ 2000 ani siɲɛ 10 anw y'o de kala ye bi kɛnɛ kɔnɔ ka na o duwawuba ta kɛnɛ kɔnɔ yan ni maa min ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman kɛ i b'o k'i yɛrɛ de la donc an bɛ duwawu kɛ maa ye Ala ka hinɛ a la. Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya mɔgɔ tɛ se ka Ala ka latigɛ bali Ala de bɛ ko latigɛ artisew denmisɛnninya tɛ saya la mɔgɔkɔrɔba tɛ saya la bɛɛ lajɛlen ka seli bɛɛ lajɛlen ka su bɛɛ lajɛlen ka Ala ɲini i mana kɛ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn la Ala ɲini ne yɛrɛ ye fɛn min faamuya dɔrɔn ani lahara ka surun kojugu quoi donc bɛɛ ka limaniya mɔgɔw ka kojugu kɛ dabila mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw ka u hakili to ɲɔgɔn na balimaya ka kala hadamadenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka juguya dabila an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn balolen ye kɔsa ɲɔgɔn salen ye vraiment Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kɛnɛ kan yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ Abulaye Jabate fo ka taa se Mamadu Sumunu n'u b'a fɔ a ma ko Milimbo ka taa se Banangabugukaw ka alimami ma u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hinɛ Makoyate la ka dayɔrɔ nɛɛma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ n'an bɔra yen
an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Damele min b'e bolo. Karamɔgɔ Siriki an taga États-Unis jamana kan fɛn min États-Unis jamanaden maa miliyɔn 250 ɲɔgɔn de welelen don ka taga wasaden kalata la a jirala k'a fɔ sa ko fɛn min ye maa miliyɔn 40 ɲɔgɔn k'olu de taara kalata a jirala ko san o san jamanakuntigi kura sigilen kɔ ko wasaden kalata ko u bɛ boloda n'an bɔra an taga Tanzanie jamana kan ni avion katara min kɛra Tanzanie jamana kan dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko tɛnɛn don ko fɛn min ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko taara ka ɲɛsin ni maa ninnu ma a jirala ko maa minnu yɛrɛ nin tora nasa k'a taga maa 9 de la fɛn min ye Tanzanie dugu min bɛ wele ko Bukoba waliya in kɛra yen nɔ n'an bɔra an taga Kongo jamana kan fɛn min ye sanga ni waati M23 banbagacikulu olu bɛ bingani wale ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma maa dɔw yɛrɛ kasarala u ni na ni waati na jamana ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la ka se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na walasa ka majugu ninnu kɛlɛ n'an bɔra an taga Italie fɛn min ye wuli ka jɔ ye min kɛra Italie jamana kan ka ɲɛsin fɛn min ye kuranko ta fan fɛ maa caman de bɔra n'u ka facture ye k'a jeni ko fɛn min ye kuran sɔngɔ ye ko o yɛlɛla kosɛbɛ ni waati na wuli ka jɔw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi na an karamɔgɔ Siriki an kun ye min sɔrɔ ni kun olu dɔ ye Umu Damele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ